Kalata bɛna kɛ waati dɔ la dɔgɔkun nata la walasa ka nɔna bila Madame Truss la ale min ye fanga ɲɛmɔgɔ ye min ka baara ka surun kosɛbɛ Angleterre tariku kɔnɔ. George Canning tun bɛ o jatebɔ nin na ka tɛmɛ ni tile 119 ye baarakɛ san 1827 la a saya don. A ka kuma kɔnɔna na international instability. Families and businesses were worried about how to pay their bills. A ka baarayɔrɔ n'a ka sigiyɔrɔ da la n'o ye 10 Downing Street. Madame Truss sɔnna a ma ko a tɛna se ka layidu minnu ta ka sɔrɔ a tun ye musokanbɔ ye n'o ye laada maralikɛlaw conservateur politique tɔn ɲɛmɔgɔ ye ka sababu kɛ a ka politique tɔn ka danaya tiɲɛna. A ko ne b'a dɔn nka n'i y'a lahalaw jateminɛ ko nin kɛra ne tɛ se ka sarati dafa min kan ne sugandira laada maralikɛlaw n'o ye conservateur politique tɔn fɛ. O de kama ne y'a kuma fɔ a ka masakɛ ye walasa ka ladɔnniya ko ne bɛ n ka baara bila laada maralikɛla conservateur politikiya ɲɛmaya la a ka fɔ la. A y'a jira k'a jɛya ko ale bɛna to fanga ɲɛmɔgɔ ye fo ka se ka mɔgɔ dɔ sugandi min bɛna kɛ a nɔnabila ye. I am resigning as leader of the Conservative Party.